cɛ bɛ a kɛ yɔrɔ place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wa ne bɛ n da fɛ sini Jalo Dɔ kɛra o y'a e ka sabali sa Jalo sabali Jalo e fitiri wale I ma nasɔngɔ min bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka duguni ɲini ka na ka n'a sigi I t'i ka mulobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n'i man ka wari di yan n b'i gifle k'i pɔnde k'i bila f'aw fɛ sisan I cɛ de y'a di ne ma I cɛ de ko ne ka wari fɛn ta a ma s'o ma I jɔ Sira yɛrɛ cogo di Walayi ne nimisali ba de filɛ nin sisan e ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta kɛ e nimisara a sabali sa mɔgɔ Chéri ti da yɔrɔ la taa kɔfɛ chéri I ka taa kɔfɛ I ka bɔ n da yɔrɔ la o cɛ de bɛ da ɲɛfɛ muso bɛ taa kɔfɛ e delila ka cɛ dalen muso kɔfɛ o ye cɛ bɛ a kɛ yɔrɔ place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wa ne bɛ n da fɛ sini I bɛ dɔn fɛ da o fana daminɛ bi yan masa sira yɛrɛ cogo di I tɛ bɔn I nɔrɔlen bɔnna I yɛrɛ n'a kɛ k'a yɛlɛma yɔrɔ jumɛn Sanu nekeni yo wari nekeni yo maikilete makelente dinyelaba dugabugu sirama ale kume dugabugu ayakileke nyamaseka dinyelaba kofila kuntu ale kume kofla ayakileke nyamaseka dinyelaba sanu nekeni yo wari nekeni yo maikileke makelente dinyelaba Jalo ne ma fiɲɛ ma cɛ Jalo n bɛna cɛ sisan sa n bɛ fɛ ka nin fini ninnu bɔ ji la de nin bila I ka nin cɛ e t'a kalama k'a fɔ ko ɲama bɔnni dukɛnɛ mala camancɛ la k'a bɛ dutigi nagasi n y'a mɛn Jalo n bɛna cɛ sisan ni nagasi ma na fara ne ka nagasi kan o tɛ n ta cɛnni asafurulayi a tɛ la I ka nin cɛ ka bɔ n bɛna cɛ sisan ɲɛ ka fɔriya bɔ k'a bulon juru la kɔni I m'a ta k'a kɛ ji la dɛ parce que e ɲɛ tana ye maa y'a ka fini bila dɔrɔn I y'a ta I y'a bila ji la a kuma nɔgɔn n y'a bila so kɔnɔ awɔ n bɛ taa jaralakaw ka dɔnkili yɔrɔ la awɔ ka segin ni ɲuman ye I bɛ ji dɔ fara telaka kɛnɛ kan awɔ telaka taabolo ma ɲi sabula ni maa kɔnɔ boli bɔra ko nana dɔrɔn ni ji t'a la a bɛ kɛ malo ye ni ne y'o kɛ Jalo nege bɛ n na nkalon tigɛ musow ka ko Jalo de da b'o la sɛrɛku ne ka baara mun bɛ ɲɛ sira la Jalo ka misɛn kojugu depuis furu daminɛ misɛnyaba si bɛ ka kɔrɔbaya o bɛɛ la I tɛ changer hakɛ bɛ tɔɔrɔ la sa walayi furu ɲɔgɔn tɔɔrɔya ma fɔ ne ko k'e tɛ ka ne tɔɔrɔ walayi n ye nkalon tigɛ n bɛ n'i ka baara daminɛ Jalo de bɛ to I la misɛnya na ten tɔ ne bɛ taa tile 2 kan ka so n'a gana kɛ walayi ne bɛ taa tile 2 kan ka so
Ko ni cɛkɔrɔba to ni ka dumuni kɛ a ko fa Abana. Kan da haro. Ana nya ke so. To ko yuso. Ah? To ko yuso le ma dugu. Ini ka tago ji sol. Cɛ bɛ ka tɛmɛ i dan kan dɛ wallahi. I bɛ ka tɛmɛ i dan kan yɛrɛ de. Ne de ye sange kɛ ka wari min san ka dumuni san ka sigi. Ami ne ko mun de la e bɛ ka ne traiter tan tɔ Fosi. i wari tɛ ne kunna tɛgɛji bɔ i kɔrɔ fɔlɔ a dun fɔra ko furu ye ɲɔgɔn sutura de Dɔ kɛra sutura in na koyi walahi ne sɛgɛnna yɛrɛ de. N sutura tɛ filɛ n tɛ n don n ka fini kɔnɔ ka yaala. mais mami don min na a kun bɛ ne kunna ne y'o kɛ ye dɛ mariage kunna A ma deli ka kɛ e yɛrɛ kunna yɛrɛ n ko kuma bɛ yen de. Ma deli ka kɛ e kunna depuis furu in daminɛna e nasɔngɔ min di dun kɔnɔ a tɛmɛ 2000 kan kalo kuru. Dɔ kɛra sa. Ala ka nɔgɔ a bɛ nɔgɔ Amina rabi. a nɔgɔya ba Ala ye o de fɔra ko n'i ye ko gɛlɛyatɔ ye dɔrɔn k'o sigi k'a bɛ ka ɲɛnabɔ de E ta yen kɔni. ne bɛna baara sɔrɔ Allah kara. Segu Tinubu Oui, ça va? Tam cogo di wara Allah ça va alhamdulillah. e ni fama Baasi foyi tɛ yen. n terikɛ kɛ wara e nana mɛn na Bon, n Na, nana na, kosɛbɛ. Kuna sini Kuna sini. n ka tɛ i bɛn n'i sen ma N'o bɛɛ bɛ fɔ. n ka tɛ i sigi an ka dumuni kɛ fɔlɔ i bɛn n'i sen ma a bɛna fɛnkɛ san ka ɲa I t'i sigi an bɛ ni i lafiyalen nka si sen ma ɲi dɛ. wara sigi yan nɔ o sɛji sen ma ɲi kosɛbɛ Ayi ne nana Segu bɛn kɔni tigɛ ma. Wala Segu bɛ baasi foyi tɛ yen. kɔni baasi tɛ yen Baasi foyi tɛ yen. Segu bɛ. n ka cɛ foli diyara ye trop sama Segu bɛ a bɛ yen Sama Segu bɛ baasi foyi t'a la. ok non t'a fɛ Isma bɛ yen Wala ça va. mais depuis mariage kɔfɛ n ka cɛ i yɛrɛ Non, a kɛra n bɛ muso d'e ma Segu ye n ka cɛ k'i tɛna bilen Wala o ye muso de ye an yɛrɛ nana ni kun gɛlɛyala mais n ko n bɛna tunga fɛ ka na wari ɲini na. n ka cɛ yɔrɔ Bamakɔ sanama filɛ wari tɛ sɔrɔ yan e b'a dɔn ko depuis ne yɛrɛ an bɔlen ekɔli la kan i b'a dɔn ko ne ma baara sɔrɔ hali sa walayi O gɛlɛyara dɛ kara. n ka cɛ a ma nɔgɔya koyi e yɛrɛ dun Segu yen nɔ n ka cɛ i sera ka baara ɲɛnama sɔrɔ Bon, n ma se ka baara ɲɛnama sɔrɔ dɛ. Toujours i bɔra k'an to baara kelen min na n b'o de la manœuvrer la. i b'a dɔn k'an kun lajara kɛra min ye ala y'an sɔn muso la muso minnu m'a faamuya tɛ jugu muso minnu bɛ gɛlɛya kun sinon ni mina kun tɛ ne t'a dɔn ne tun bɛ kɛ fɛn fɛn Ah sisan non, tiɲɛna n bɛna kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye. Sisan muso ninnu n ka ca an ka dumuni kɛ cɛ la faamuya a ma nɔgɔ dɛ. walayi Ni ma se ka nasɔngɔ di u b'i wayiba. o b'i wayiba Mais vraiment an b'i muso fo.
ay me ka taa fini nɔgɔ dɔ de ta so kɔnɔ ne mankan nin bɛ da la ni donna k'e mankan mɛn o kumana mun kɛra mun kɛra mun bɛ e ta dɔn ka soli ka don an ka taa soli ka don an ka o yɛrɛ de bɛ na bi kibaruya jumɛn min kibaruya min e t'o dɔn Fatimu i t'i nakun fɛn na ne bɛ baara de la koyi i bɛ baara mun na dɛ ne ka baara ka jugu ye n tɛ kalabancɛ la i tɛ n ka wari dan tigɛ n ka taa n tɛ molobaliya la duguma jɛ fɔlɔ dɛ pari wari ya n ka wari dan tigɛ awɔ n bɛ tila k'i sɔrɔ yen sa min bougez pas tant que n ka wari tɛ n ka wari dan tigɛ n tɛ kuma caman fɛ n ka wari ɲama yɛrɛ de i b'a dɔn sisan gɛlɛya de kama ne dɛsɛlen bɛ ka wari in e sɔrɔ t'a dɔn ko gɛlɛya bɛ sen n'a ka don pari la i ye minnu n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka pari laban kɛ i ye minnu ta kun minɛ kɛ o wari sara bɛ yen e b'a dɔn k'e tɛ pari laban i bɛ don mɔgɔw ka pari la mun na n ka wari dan tigɛ n tɛ bouger ni n ka wari tɛ n bɛ k'i kɔnɔ taa sa tilegan fɛ n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la ne bougez pas tant que n ka wari tɛ n ka wari dan tigɛ n bɛ k'i kɔnɔ awɔ n tɛ taa n ka wari wallahi hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne bolo e si t'a so dɔn ko kɔnɔ e tɛ se k'a saraka don a la wari de tɛ n bolo bi sa n bɛ tila k'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la a ɲini tɔgɔ bɛɛ la k'an ka wari di yan nɔ e ye mɔgɔ ka wari minɛ wagati min na e t'a dɔn k'e bɛ dɛsɛ wari la ka mɔgɔ ka wari n'i b'a dɔn k'i tɛ se k'a sara kɛ i kun b'a to mɔgɔw ka pari u ka pari kɛ n ka wari di yan ou bien n b'i ka fɛn nafama dɔ ta ka taa n'a ye awɔ pari ma s'o ma dɛ a ma s'o ma n'a fɔra an yɛrɛ damaw n'an ma ɲɔgɔn sutura ka ɲɔgɔn lebu ko pariko dan b'a yɛrɛ ye pari bɛ ba adamadenya tɛ ban dɛ ɲaamɛ i ka taa n bɛ tila k'i sɔrɔ yen ne tɛ taa ni n ka wari tɛ bi ne k'i ma n k'a tɛ n bolo ne dun tɛ taa ni n ka wari tɛ i bɛ n ka wari di yan nin n tɛ bouger ni n ka wari tɛ bon n'i tɛ bouger n'i ka wari tɛ a tɛ ne bolo bi a tɛ ne bolo sini i komi n bɛ k'a silamɛya fɔ awɔ ok ɲaami e ko cogo di n'i ye n ka wari sɔrɔ tuma min ka di yan i ka fɛn b'a di o tɛ suyɛni ye n ka telefɔni di ka na e fɛnɛ dun tɛ bouger ni ne ka telefɔni ye e fɛnɛ dun tɛ bouger ni ne ka telefɔni n ka telefɔni di ka na nin tɛ suyɛni ye pariko sera suyɛni ma e t'a dɔn e de zo ye zo ye parce que i ye n daminɛ i ma n ka wari di ka na kuma caman nege tɛ na Kamu. n terimuso a kɛra fama ye sa han Ay kalabanciya kɔni o ɲɔ ɲalen b'i bolo. Mun de kɛra ne ba? an tɛ jalo Jalo K'a kɛra cogo di? i muso de donna an ka pari la k'an ka wari minɛ k'a dun ka tila ka dɛsɛ k'an ka wari sara o se ka ɲɛ n'o nana de a bɛ n ka wari sara ye Kamu. Ne ma kangari da e pari ko in na. Jalo Ne m'a f'i ye ko n tɛ pari mankan misɛnnin na. N k'i sen bɔ a la i ka n to danbe la n m'o ɲɛ f'i ye. Jalo e b'a fɔ ne ye wagati min o y'a sɔrɔ ne donna nin na o. Ni cɛ ko k'i ka bɔ a la mun na i tɛ bɔ a la? Tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra i n'a fɔ ne baaralen don pariko in na sinon ne yɛrɛ kun man kan tɛ ka don nin na lebu bɛ fɛn fɛn na a ma ɲi. I ka joli b'a la? 260. 260. O de sera nin mankanba ni nin pɛrɛn-pɛrɛnba ma. ne ta de n ka wari ye o a donna an ka pari la mun n'a b'a dɔn k'a tɛ se k'a sara mun na a bɛ don mɔgɔw ka wari de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bolo a bɛ dɛsɛ k'a sara mun na 300 filɛ. 40 tɔ i b'o bila i kun. Nka a ka di i ye i bɔlen kɔfɛ yan ka na se yan bilen nin ka kɛ pariko bɛɛ lajɛlen bannen. i b'a f'i muso ye a kana don mɔgɔw ka pari la Baasi tɛ. a bɛ don dɔ wɛrɛ la a bɛ dɛsɛ k'o sɔrɔ o mun k'a la o bɛ juguya ne ta i ka telefɔni minɛ ka bɔ n bolo Kamu i fana sa muso filɛ nin ye k'i ka telefɔni minɛ dɔrɔmɛ 200 ni 60 dɔrɔn kama. Jalo I y'o ye i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na maaw dɔw kun na i y'o ye i bɛ kɛlɛmisɛnnin na e y'o ye e de bɛ ka maaw ka du danbe b'u la Jalo e t'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛlɛba tɛ muso danbe ye muso ni den ye jogo mun y'i la walahi i den b'o de ladege i ma ye mami fɛnɛ n'a filanw y'o ye o bɛ kɛlɛ la n bɛ mun f'i ye jogo falen kana na an ka du danbe bɔ a la dɛ i tulo bɛ na. Jalo n'i ka kuma mɛn n y'an kale ye furu ɲɔgɔnya na walahi ne tɛ don mɔgɔ si ka pari la tuguni sabula ne y'a dabɔ mun kama a ma ko ye n bolo. Ayi a fɔ k'i sa i tɛ sɔn yɛrɛ ni n y'a mɛn k'a fɔ i donna la o don n'i m'i da k'i kan tigɛ i ka kɔma to. a tɛ dafa fila tuguni Jalo. A ka dafa fila kɛ. Wala an bɛ muso fo kosɛbɛ. Yɔrɔ. Ya telefɔni yɛrɛ bɛ ka sonné. Allo. Mami han n ko nin kun y'an ka kilasi premier ye cɛ o cɛ i b'i kɔ da nin kɔ la i yɛrɛ tila ka n'i sigi k'e sigi ko jinɛw t'a dɛmɛ kalan la mais an bɛɛ tilala an si ma se ka baara sɔrɔ ale taara Segu o ye muso dɔ dalen ma ye a yɛrɛ ɲuman k'a tun bɛ wotoro pousser ni fɛnw na ne yɛrɛ bɛ yan nɔ ne yɛrɛ dɛsɛlen don ka baara sɔrɔ diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn koyi walahi a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma
Masa ala de mo. E fitiri wale I ma nasɔngɔ mi bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka duguni ɲini ka na ka n'a sigi maɲumantɔ ko danna I bɛ tila ka n'i terikɛ bɛ na I b'o wele k'o sigi o kɔnɔ a b'o kara o kɔnɔ et puis mun digila na fana n ye jɛgɛ bila n yɛrɛ de kama a bɛ tila ka taa I ma cɛ bolo ya I m'a bolo ya kan A bolo. a datugulan di yan Mami. fitiri wale Mami dabla sa. Ngate. Kara. Dumuni ko wara. Che come che appel puntala jana ne bolo ngi fara. Ma fa. Ah, cosa. Ngate che am kala. Am kala do nyen. Am do re nyen. Ruba ci je. Sa ngate. No nyana film men ala. Ah? Kara. Allahu akbar. Ngate maram ga wili. Mena sa sa. Mina. Ah, wara. Yugo e terikɛ n yɛrɛ min terikɛ na sugu ye de n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n ka baara bɛ kɛ dɛ n ka minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan Ta mu fara ɲɔgɔn. N ta to ni terikɛ taara. mun terikɛ tali ko kɛra nin ye mɔgɔ de ye wa n ka baara kɛ Masa ala. Yo. Donne-moi. Donne-moi l'argent. Mo wari. Binani. E ka binan do re bene bolo. Kɛmɛ saba de ma di e ma. Ay nge kɛmɛ saba dira ne ma mun fɔra ka daga. I t'i ka mulo baliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan. E bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama. Ne ta de kun t'i la. N'i man ka wari di yan n b'i gifler k'i pɔnde k'i bila f'aw fɛ sisan. I cɛ de y'a di ne ma. I cɛ de ko ne ka wari misɛn ta. A ma s'o ma i jɔ. Wari di ka na. Kɛmɛ minɛ. I bɛ tila ka na n ka 60 di yan. Sinon ni ma nin ka 60 sun na n bɛ taa f'i. A lajɛ sisan n'i ma na nin ka 60 a wari denya bɛ daminɛ tan tɔ de mɔgɔ lebulɛ a jɔlen lajɛ bɛ ni wari tɛ e bɛ se ka mulo baliya kɛ ne na n'i ye n dala minɛ sisan b'i gifler i dala kɛ han ni ɲin bɛɛ ma buru i k'a fɔ ko n tɛ ja gɔmɛ wara dɔn a jɔlen lajɛ bɛ mɔgɔ mulo bali n'i sera an fɛ yen ko 60 ko dan b'a yɛrɛ n bɛ sa siri i ku la. ne ko e mɔgɔ na sugu ye ne de don E kara terikɛ de. ne min sɔsɔ la e ma dege n fala la dɛ Bon ne ni kɔngɔ de nana ka bɔ Segu. ne mago t'i ka kɔngɔ la koyi mais au moins i nana mɔgɔw fɛ yen u y'i wele musaga dɔ la i ɲɛ bɛ dumuni man ca yɛrɛ Kara ka ne ma tɛ de. an b'an débrouiller de ka balo yan don o don kara tɛ ka dɔrɔmɛ bɔ dɛ Ne ko kara ka min ma tɛ wa. n ko de don n ko kara tɛ ka dɔrɔmɛ bɔ Ɲa to ala. Wara tigɛra ne la. ne de bɛ n ka nasɔngɔ bɔ N'a ma ɲa ni kɔngɔ b'a la n y'a tila k'an ka bisimila ka ɲɛ ka n'a gɛn dumuni na. Han? e bɛ ka tila ka ese k'i bɛ kuma de ya wuli ka bɔ yan Kara ne bɛ sira yen ne bɛ taa. f'i bɛ na i b'i pan ka mɔgɔw ka dumuni sanfɛ fɛn ta kara tɛ mun kɛ dɛ e de bɛ n'o kɛ n man si kɛ nin na n bɛ maɲumantɔ kɛ ka n ka dumuni dilan a bɛ taa terikɛ ninnu wele n'u kɔnɔ wo kelen ninnu bɛ na o digiw kɔnɔ ka tila ka wuli n ka bi jɛgɛ in ne ka jɛgɛ in bɛ sara kara bɛ so in kɔnɔ kara tɛ jɛgɛ dun tile kelen e bɛ na dɔrɔn ka na jɛgɛ ta han kana kuntigi kara a bɔ ka na minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan n yɛrɛ tɛ foyi kɛ yan bilen
Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc, à Boga Foyana, il y a un film Kura, Fanta, il y a une série Kura. Donc, à Foyana, il y a une fara Djanfa, Furujugu, il y a une fara Oluga. Donc, à Foyana, il y a mardi ou mardi. Donc, la famille, comme courant, il y a un sang. Après, il y a un programme respecté. Mais chaque semaine, un épisode qui est dans moi. Autrement, on fait un numéro de téléphone, mais vidéo, donc, nous avons produit associé à un film. Nous avons publicité au Kachugam. Donc, après, vous voulez le numéro. Ani mamu mo ba na la delika on dama donc abseka wuleliga au numéro kelena donc restez connectés, abonnez-vous, ciao ciao.